أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادين تفسير في الله جبوا كشي على تاي هنا على تاي بركة على تاي على كوديان كلنا بلا جلما وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. مسيرو يالا تاي أو كان فوي ويلي وكونو كفر دبا مكا كفوالا كدمي أنا كبركة ما misir kura do dayeleni baaraw kɛra ɲamana alisilame cɛ ana musow bɛɛ lajɛlen fɛ san 2017 in na février kalo tile 3 ɲamana alisilamew bɛɛ lajɛlen bɛnna a kan k'u ka danaya ta ka da cɛ min kan o de kɛra hadi kulubali ye. Ale kɛ alimami ye misiri in kɔnɔ ka alisilame jama laseli. A dayeleni kɛnɛ in kan an ka maaba caaman tun bɛ groupement cɛbaw la saada dumuya ani imam sise olu n'a ɲɔgɔnna caamanw. nka ni misiri dayɛlɛ in juma kutuba fɔlɔ ala y'o selile latigɛ an balimakɛ ani an karamɔgɔkɛ ma Shekne Jawara. an ye min sɔrɔ ye laseliw la an ka jɛ an ka ɲɛmada fɛ. وتعارفهم وتراهمهم وتسامحهم وتواددهم وحسن الجوار لأن المساجد بيوت المؤمنين لقول النبي صلى الله عليه وسلم المسجد بيت كل مؤمن. ويقول الله سبحانه وتعالى إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فأسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. سورة التوبة آية 16. وقال عليه الصلاة والسلام من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له بيتا في الجنة ومن أسرج سراجا في المسجد لم تزل الملائكة تستغفر له ما دام ذلك الدأ في المسجد ومن بسط حصيرا في المسجد لم تزل الملائكة تستغفر له ما دام ذلك الحصير في المسجد ومن أخرج قذرة من المسجد أخرجه الله تعالى من أعظم ذنوبه ويكون آمنا يوم القارعة. أيها الإخوة لا تجعلوا داخل المساجد كالأسواق بكلام اللغو والجور والغيبة لأن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قال إن الملائكة يتكرهون من المتكلمين في المساجد بكلام اللغو والجور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تكلم بكلام الدنيا في المسجد أحبط الله عمله 40 سنة. وأصلي وأسلم على من أمرنا ببناء المساجد سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أمي على تنو على مين ناكا سكرو تالندو على مين نمسا بلي بلي دو على مين يافو أكا القرآن بلي بلي كنو كون مصري بلا دلني على دي تاي ما شكنا فوي ويلي كفر علىك وكروي مني واتي من النية مصري جوكبا إكادو كي تتتغني جون تدو على تدو برسنا يادي على دما أني مؤمنو وتمنى في أمي شريعة كافو على فويتي فنا كده على كليني جنيون تالا كفنا كنو أمي شريعة كافو أن كنتي محمدو على كجوندو أنا كتشيدندو وتمنى في على كشيني مجدك مبالمو أو نيني misiri n'a bi jɔkun de bɛ a la n'a bɛ jɔcogo de bɛ a la. misiri jɔkun ye mun ye n balimaw aw ni ne an bɛɛ lajɛlen ka siran ala ɲɛ an k'a dɔn k'a fɔ misiri minnu filɛ nin ye u ma jɔ ɲɔgɔn juguya kama k'a fɔ nin de ye alimami ye ani alimamiya ka man kan ka juguya kama o tɛ bɛn. o tɛmɛnen kɔfɛ a ma jɔ ɲɛngoya kama. o tɛmɛnen kɔfɛ misiri ma jɔ janfanjugu kama tuma bɛɛ ka janfan tigɛ walasa alimami bɛ bɔ yen ka janfan tigɛ misiri welela bɛ bɔ yen ka janfan tigɛ secrétaire administratif wali kɛlɛ misiri mamuru dɔ o ka wuli ka bɔ yen a ma jɔ o kama. misiri ma jɔ
kɛlɛ kama ka ɲɔgɔn ka duloki kante a ma jɔ o kama misiri ma jɔ yɛrɛ yira kama ne de ye nin ye ne de ye nin ye fo nin ka kɛ aw tɛ ne dɔn wa ne de bi tan misiri ma jɔ o kama la misiri ma jɔ farafarali kama alimami n'a ka gurupu président n'a ka gurupu nin n'a ka gurupu wa président yɛrɛ tɛ alimami président yɛrɛ tɛ misiri la koyi misiri président ye alimami de ye tɔw y'a dɛmɛbaa ye foyi man ka kɛ misiri kɔnɔ ni alimami yɛrɛ tɛ a kalama parce que n'i ko alimam o kɔrɔ de ko ɲɛmɔgɔ ni ɲɛmɔgɔ dɔ kaba fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ to ɲɛmɔgɔ de ka bolo kan o tɛmɛnen kɔfɛ n bari alisilamɛw bali an k'o to yen misiri jɔra mun kama a jɔra fɛn dɔ de kama silamɛw ka fara ɲuman ye a jɔra nin de kama parce que n'a y'a jateminɛ n'i y'a ye misiri bɛ jɔ a bɛ jɔ kun dɔ de la a sigiɲɔgɔnya bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di sigiɲɔgɔn ɲumanya ye jumɛn ye o de ye ni misiri jɔra i b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen nɔ u bɛ sigida la u tɛ ɲɔgɔn dɔn nka seli fana aw bɛ na lagasara aw bɛ na fitiri aw bɛ na safo aw bɛ na fajiri aw bɛ na aw b'o nali min kɛ i b'a ye aw bɛ na ɲɔgɔn dɔn n'aw ye ɲɔgɔn dɔn o tuma na aw ka hɛrɛ a n'aw ka hɛrɛ tana i b'a ye o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kelen ye maa dɔw tɛ maa dɔw ni maa dɔw tɛ se ka ɲɔgɔn dɔn fo misiri kɔnɔna o de y'a to a bɛ kɛ sigiɲɔgɔn ɲumanya ye donc o la misiri jɔra sigiɲɔgɔn ɲumanya de kama an b'a ɲini ala fɛ a faamuyali ko ɲuman ala k'a di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma o la n bali alisilamɛw misiri ma jɔ ɲɔgɔn kɔniya kama misiri ma jɔ kɔrɔfɔli jugu kama i n'a fɔ alakira bɛ na n'a ye sallallahu alayhi wa sallam a b'a fɔ an ɲɛna ko misiri ye mumini bɛɛ lajɛlen ka so de ye wa misiri bɛɛ lajɛlen ye mumini ka so de ye i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogoya min na mumini ye jɔnni ye maa minnu dalen bɛ ala la i n'a fɔ ala yɛrɛ bɛna walawala an ye cogoya min na sisan a ka alikuranɛ kɔnɔ bada a'uzu billahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim ala ko an ma a ka alikuranɛ kɔnɔ a ko tigɛnkan yɛrɛ la maa minnu bɛ misiri jɔ olu de ye maa ye maa minnu dalen bɛ ale ala la maa minnu dalen b'a la ko lahara jɔ don bɛ yen o tɛmɛnen kɔfɛ u bɛ sali o tɛmɛnen kɔfɛ ni ala ye se k'u ye u b'u ka jaga bɔ wa u ma siran foyi ɲɛ fo ale ala kelen a ko a daw b'a la olu mɔgɔ de ye mɔgɔ kananenw ye ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen kana nin bɛ suratu tawba kɔnɔ a aya 16 na o kosɔn alakira nana n'a ye sallallahu alaihi wa sallam a ko ni maa min ye misiri jɔ ala jaati kelen ɲɛda kama ko ala bɛ so belebele jɔ u ye alijinɛ kɔnɔ ala k'a jɔ ne ni aw ye o b'a yira aw la k'a fɔ maa o maa ye misiri jɔ ala yɛrɛ jaati kama ko ala bɛna soba d'i ma alijinɛ kɔnɔ n'a fɔra ala bɛna soba d'i ma e hakili la ko diɲɛ so ɲɔgɔn don wa ayi dɛ diɲɛ ɲɔgɔn 7 ni maa min y'o sɔrɔ o so la lahara e ma foyi sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ko ni maa min ye yeelen don misiri kɔnɔna la o kɛra kuran yeelen ye o kɛra lanpan ye o kɛra tɔrɔsi ye o kɛra buji ye o ko ni maa min ye yeelen don misiri kɔnɔna la ko mɛlɛkɛw tɛ wuli u b'a ɲini ala fɛ ko ala ka yafa o tigilamɔgɔ ma fo ka taa bila alikiyama jɔ don madama o yeelen in bɛ o misiri kɔnɔna la mɛlɛkɛ dɔw bɛ bila k'a fɔ ala yafa karisa ma ala yafa karisa ma ala yafa karisa ma fo alikiyama jɔ don o tuma na alikiyama jɔ don olu mɛlɛkɛw de bɛ n'i ta tile la ka taa n'i ye suma la ala k'a nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye o tɛmɛnen kɔfɛ ko ni maa min ye fɛnsɛlifɛn fɛnsɛ misiri kɔnɔ o kɛra dɛbɛn ye o kɛra tapi ye o kɛra golo ye en tout cas o kɛra mokɛti ye a kɛra fɛnsɛlifɛn fɛn fɛn ye ko ni maa min y'o fɛnsɛ misiri kɔnɔna la i k'a dɔn ala bɛ mɛlɛkɛ dɔw fana bila e ka bolo kan olu b'a ɲini ala fɛ ko ala ka yafa e ma fo ka taa bila alikiyama jɔ don madama o fɛnsɛlifɛn o fɛnsɛlen bɛ misiri kɔnɔna la lahara jɔ don olu mɛlɛkɛw bɛ n'i kunbɛn ka taa n'i ye suma la k'u kama yanga i kunna ala k'a nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye o alakira kelen ko sallallahu alaihi wa sallam ko ni maa min ye nɔgɔ ta
kabo misiri kono hanna kera furanan kala nyoshi deye ko ni mami nyota kabo misiri kono ko alabe jurumu bele do takaboika jurumu bele mi no meke sababu ye ki do janebe kono ko alabo jurumu ko kabo ila ota bane yede kabe tlaki haklila sigi dona domi ni bela jiren duskumbe kongo gong alqari'atu mal qari'atu wa ma adraka mal qari'a alkama jodonye duskun kongo donye bela jiren jolindo be haminendo be jorolindo be serenendo odo do jolendo u washijidu sembara u sentabalala do be washijina lendo kumele kurula do be olu washijina lendo barala do be olu washijina lendo disila do be olu washijina lendo ukana do washiji kelebe kutunu fuba nyini alafe ala kiri tiga tensa hadna sorola nebita janeme kono ala kan kishika antana mbadi aslamo nimbela jirin tabenen ko fe angana misri konna ke iba foko sugu fiya konona angana misri konna ke iba foko balon tan yoro mankan kolonchiu batara kan fo mana kan fo mana kan te wuli funa dona misri kono bagayo keni jawara keni trawala keni jara keni dubiya keni o forote misri konnai nambola kenema amanga tulenge unanga yela okay me nan dona misri kono oye ala kosma yoro ye oye ala bato yoro ye kadaka ala kira sallallahu alaihi wasallam alekoma ko melekeu be ma konia mamunu nolu be batara kan ni mana kan fo misri konnala mamunu be mogo dogoya misri konnala mamunu be mogo konya misri konnala ko ikado melekeu be ala bolo minum be o tigila mogo fana konya o jogo kirina o ala kira kele ale nana naye sallallahu alaihi wasallama ale ko ni mami ye die baroke misri konnala ko ala bi ka bara bela jelin bi sambinani kati sigi misiri kono jiye barola ala kosmatala iye bara o baraka ba bin sambinani o sambinani kono ika fem bela jelen banindo ala bolo folo fika astaghfirullah fo kaya fanyini ke kiti sigama note ibe bara o baraka bebe ke fuyi donc misiri a jora ala batoro di kama ama jo pluge kama ama jo pluge yoro kama ama jo koromatikali yoro kama ama jo nyogon neni yoro kama wa usalli wa usallim على من أمرنا ببناء المساجد سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أما بعد أيها الناس شر البقاء أسواقها وخير البقاء مساجدها. أوصيكم وإياي بالخروج إلى المساجد لأن ملازمة المسجد يجعل العبد مؤمنا حقيقيا لقول النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الرجل ملازم المسجد فاشهدوا له بالإيمان. أيها الناس قال الله تبارك وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العظيم. وقال أبو هريرة رضي الله عنه لأن تملأ أذن ابن آدم رصاصا مذابا خير له من أن يسمع النداء ولم يجب. وقال علي بن أبي طالب كرم الله وجهه لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد. قيل ومن جار المسجد؟ قال من سمع الأذان. وعن قتادة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أقيمت الصلاة فلا تقوموا حتى تروني. البخاري. وهذا الحديث دليل على أن المأمومين ينتظرون بقيامهم مجيء الإمام. وكذلك اتفق أهل المذاهب الأربع على أن الصلاة إذا أقيمت ولم يخرج إليهم الإمام جاز لهم أن ينتظروا جلوسا حتى يخرج إليهم. الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لعنهم الله من تقدم قوما وهم له كارهون وامرأة باتت وزوجها عليها ساخط
ورجل سمع حي على الصلاة حي على الفلاح ولم يجيب. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا ببناء المساجد في الدور. تنو بألاي على مين نو دي سيدا كنينا ما يدا كأن جنبي كالجه أن دولا كلن جميمنا كن يمان كلاي أن دولا كلن جميمنا مسيري جو أن دولا كلن جميمنا تابي سان أن دولا كلن جميمنا أمبلو سان أن دولا كلن جميمنا مسيري أندريتيان كه أن دولا كلن جميمنا دوغما كولو سانكا دي كوكا مسيري جوالا أن دولا كلن جميمنا كسينجي تقولاي أن دولا كلن جميمنا كعلباتولا باي أن دولا كلن جميمنا كفونيسيري أن دولا كلن جميمنا كيافا كلاي أن دولا كلن جميمنا نو بيسكا هنا فانتونا وتمنين كفى مبالما أسلامه أو أدم ديو أو نيني دوغما كولو لا يورو جوغو دوغما كولو لا يورو كولو على كراكو صلى الله عليه وسلم كو يسوغو كوروناي برسنا منا نغالو بيتكي يني جانفاو بيكي يني نمراو بيكي يني كالبانتياو بيكي يني على كوتا موديل بيبيكي يني iribaw be dun yende sotu be dun yende o temene kofe jeniyaw be boloda yende jeniyaw be ke sugu korondaw de la kataya akuma be labe sugu konala o ko so afora ko ale de duguma kolo la yoro jugu ye duguma kolo la yoro nyuma ye yoro jumenye duguma kolo la yoro nyuma ye yoro jumenye o de ye misri korondaw ye ya rabbi alaka misri joli noya neni aw bela jelenye ola mbade aslamew nebe aw ladi kanere ladi ni alanye saranyeye ani boli kata misri la kadaka mawoma no de ye misri ke aka tabulo ye ka misri tagali ke aka tabulo ye ko otigila mogo beke mu'mini lakika yere yere ye inafo alakira ko chogoya bina sallallahu alaihi wasallam ko naye maminye akelembe ka duskun nami misiri tagali la sangani wati be fajiri abe misiri la selifana abeye lagasara abeye fitri abeye safo abeye kauka tigaka kafo ko tigiye mumini lakika yere yere ye alaka anduskun dlo ola adamaden awnini de ala yekuma mi fanga hakito na de akwa majine ni adamaden da foi kama fanga ali alabato nan be jela ka fara ɲɔgɔn kan jinɛ ni adamadenw sogow ni waraw nan be farala ɲɔgɔn kan k'an tɛ ala bato a tɛ foyi bɔ ala ka alaya la nan be farala ɲɔgɔn kan k'an bɛ ala bato a tɛ foyi fara ala ka alaya kan ala bɛ ye kunu ala bɛ ye bi ala bɛ ye sini ale de y'an dan a b'an fa a b'an kunu a b'an ɲininka an ka fɔta n'an ka kɛtaw la sini jɔ don ورقصا كما من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها نيه نمانك إياك يريه نيه جومانك إياك يرلا لا الله تعالى تاكا جوشيتونو ولام بدي أسلامه نيه حديثين أبننا أبي هريرة الله على جناك بالما أبي هريرة كو على مدين إكي كلودين دايلة وكا فوغان جيلة فوغان uko yele wali kele denye uko yele o kalama iki klo daile uka shuri klo kono ka jigi ki klo be jeni ki kumolo bu beta ga boy o daka dilla ika misri wele ka me kimata misri la Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Sayyidina Ali yakuma min dawka ala jenaka bwama ala yemin yeda bonya boli batoma ale ko misiri sigi ɲɔgɔn o ka sali tɛ minɛ fo misiri kɔnɔ u y'a ɲininka sahabaw ko ali o bɛ kɛ cogo di o tumana misiri sigi ɲɔgɔn ye jɔnni ye Seydina Ali ko maa o maa bɛ sali wele kan mɛn o ye misiri sigi ɲɔgɔn ye dɔw bɛna fɔ sisan o tumana mikoro ko donna la sisan o bɛ kɛ cogo di dɔw sigilen bɛ yan sisan u hakili bɛ nin na ko mikoro ko donna la mikoro ko donna la seli fana wagati an k'a ta o ma o ye 13h30 misiri kaɲa fɔlɔ y'o ye o 13h30 o ye 1h30 o ye miniti 30 bi ni sali wagati cɛ
ibe jatemine ka boy ka so kata misiri la ni minute 30 be sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ ɲini e fɛ e ye misiri sigi ɲɔgɔn ye e ka taa misiri la ni minute 30 tɛ yen minute 15 de bɛ yen o tuma na i k'i jija i ka taa nka yɔrɔ yɛrɛ ka jan du jama dɔ bɛ aw ka yɔrɔ kɛrɛfɛ o jama olu bɛ sali tuma bɛɛ o tuma na i ka taa jama fɛ ka taa sali o de nafa ka bon i kan i ka sali i kelen na donc nin b'a yira an na k'a fɔ misiri fɛnba don parce que a kɛkun de ye ka fanga di silamɛya ma ka bɛn sabati silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ nin ye tarawele nin ye jara ye nin ye dumuya ye nin ye jawara ye nin ye bagayɔgɔ ye nin ye sisɔgɔ ye nka a bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan nin wagati in na sisan ka mɔgɔ kelen pewu ɲini k'o bila ɲɛmɔgɔya la k'o ka sali ni tɔw ye o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'o tigi ka fisa tɔw ye dɛ ayi ala ka bonya de don ala ka birifini de don o dira ma o birifini k'i janto o la sa i k'o birifini tigi in bonya n'a ka birifini bonya ye nin de ɲininen bɛ an fɛ a bɛ bɛn ani kelenya a b'o de yira an na o de la Qadadata ko o ye sahaba ɲuman dɔ ye ala jɛna ka bɔ a ma a ko wagati min na ni sali jɔra ko ala kɛra k'olu ma don dɔ la sallallahu alaihi wasallam a ko Qatada ni sali jɔra ka sɔrɔ ne yɛrɛ ma na maa si kana wuli f'aw ka ne ye n'a ye ne ye tuma min na aw ka sɔrɔ ka wuli nin ye kumaba ye dɛ bon a ko kuma in ka laɲini ye jumɛn ye a bɛ n'o walawala ye a ko nin hadisa in nin ye dalilu ye min b'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ sali alimami kɔfɛ olu ka makɔnɔni kɛ u ka wuli ka jɔ la fo alimami kana ni alimami nana jama bɛ sɔrɔ ka wuli k'i jɔ nka o tɛ anw fɛ yan bi nin tuma dɔw la fo nin ka fɔ mɔgɔw ye u k'a dɔn ni alimami ma ye kɛnɛ kan a tɛ bɛn silamɛ minnu sigilen don olu ka wuli parce que an b'a ye dɔw la ka sɔrɔ alimami ma se 14 heures 2 heures sera 2 heures sera selifana sera lagasara sera fitiri sera alimami bɛ na a wuli Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa u bɛ sin ka bisiri jɔ n'u yɛrɛ ye ten e ka bila ɲɛfɛ parce que alimami ma ye aw bɛɛ ye jurumu sɔrɔ o tɛ bɛn sariya tɛ sɔn o ma sariya ko bɛɛ k'i sigi fo alimami ka na ni alimami nana tuma min na a bɛ yamaruya di bisimila o tuma na bɛɛ bɛ sɔrɔ ka wuli k'i jɔ o tuma na misiri bɛ jɔ o tuma sali bɛ jɔ ni sali jɔra aw bɛ sɔrɔ ka sali a faamuyali ko ɲuman ala k'a di an ma a ko alimamiba naani bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan k'a fɔ ni sali jɔra ka sɔrɔ alimami ma bɔ k'a bɛ bɛn misiri kɔnɔ mɔgɔw k'u sigi fo alimami ka bɔ ni alimami bɔra tuma min na o tuma na an ka sɔrɔ ka wuli nin bɛ alimami ka bonya yira nin bɛ alimami ka bonya de yira silamɛw la parce que munna n'i y'a ye a ye retard ta i b'a sɔrɔ sababu dɔ don ni alimami ma na a bɛ wajibiya sali mɔgɔ minnu bɛ misiri kɔnɔ mun bɛ sali a kɔfɛ a bɛ wajibiya olu kan u ka miniti 5 hakɛ di a ma a bɛ se ka kɛ darura dɔ de y'a bali so kɔnɔ retard dɔ de y'a bali a b'o retard din ba kɔnɔ miniti 5 o kɔnɔna la miniti 4 o kɔnɔna la n'a ma na a bɛ téléphone ci alimami mun de bɛ yen n'a ko ayi a ye sali o tuma na aw bɛ tɛmɛ aw bɛ sali nin de ɲinina fɛ o bi n'a tɛ se ka taa yɔrɔ min na don min na n'a tɛ se ka na a fana b'a fɔ misirilamɔgɔw ye ayiwa ne tɛ se ka na bi koyi a ye mɔgɔ bila ka sali ni aw ye nin de ɲininen don nin de ye bɛn ye nin de bɛ kelenya yira misiri kɔnɔ a faamuyali ko ɲuman ala k'a di an ma o la alakira nana n'a ye sallallahu alaihi wasallam a ko maa 3 bɛ yen ala kelen bɛ ka olu danga a ma fɔlɔ maa min bilala mɔgɔw ɲɛfɛ ka sɔrɔ a ko man d'u ye nin yɔrɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ i bɛ maaw ɲɛfɛ k'e ye président ye e dun ko man di u ye o jama ɲɛmɔgɔ e y'o ye i ko man di mɔgɔw ye sariya ko e ka bɔ yen min ka di mɔgɔw ye o ka bila mɔgɔw ɲɛfɛ o de b'a to jama bɛ fanga sɔrɔ o de b'a to jama bɛ mɛn mais min b'aw ɲɛfɛ n'o ka man di aw ye n'o ko man di aw ye dɔrɔn jama bɛ yɛrɛkɛ a filanan ye jumɛn ye muso min sira ka sɔrɔ a furucɛ diminen don a kɔrɔ mɛlɛkɛw b'o danga ala b'o danga muso o muso ne de b'i cɛ dusu kasi sanga ni waati bɛɛ i cɛ tɔɔrɔlen b'i kɔrɔ sanga ni waati bɛɛ wa ala diminen don i kɔrɔ mɛlɛkɛw diminen don i kɔrɔ adamaden bɛɛ lajɛlen diminen don i kɔrɔ a sabanan ye jumɛn ye ko maa min mana mɛn hayya ala sala
hayya alal falah ema sonkana o jaabi ko ala ka danga bika ay kuma ina maka famiya de hayya ala salah aya teliya kana salima hayya alal falah aya teliya kana kishima kishi muye sali de be jon kishi wallahi inna awwala ma yuhasabu bil abd min amalihi yawm al qiyamah salatuhu ma be fese ika bara folo min al qiyamah jodo o ika sali de ni sali nyena bara tobe laje ala kan kishi ni sali manye date do ika foila la hara jodo donc ala kan ke sali kala nyumonye ala kan ke sali kala nyumonye ola amba aisha ko alere deni min ala kala sallallahu alaihi wasallam ko ala kraye olu ya moriya ku ka misiri jodu kono nawla o bayira ka fani dube mo ngolo yisega yoron do kori ko ke sali yoroye ini ka debaya ka sali nini ka debaya ret sega sali net sega sali debaya mo nyini min bula sali basana muna kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati aw be bangena ye sini abe nyini nga ka bangon genge tukola na fara bangan aw akila ko sodo wa faliwa ayi wulu kote ba kote ndome kote ika mara mo munu mi bolo ka dukono de no ma sali e de be nyini ga kungo la lahara ni ay do kungo be gela foite ni go dutigi ayo tesri de mara dikelaw ayo tesri ka mara tugawla o de bato ametla amba nyini ala fe ala ka hera kanyi amba nyini ala fe ala ka nga jamana sumaya amba nyini ala fe ala ka shidi amma ka kereya di amma misri mamunu nya jo amba nyini ala fe ala ka barakatu anula misri mamunu nya barake ala ka hera ka anuye mo ka dura metara nin koina amba nyini ala fe ala ka ke argine wariye ka nyini ala fe mamunu kelu de mebaye ala ka anusa ka nyini ala fe mammi fana nu yo ke u ka almami yebi amba nyini ala fe ala ka shida ma ka kereya da ma ka labangu mandama na ya ye u ye ne blabi min bari sanfɛ ko nga khutuba kɛ ni mɔgɔw ye kɔrɔ de bɛ ala a kɔrɔ tɛ ko ne kalannen ko bɛ ko dɔn alimami min n'u y'o sugandi n'o ye adi kulubali ye a y'a ka denmisɛnya kɛ n bolo a y'a ka kalan fanba kɛ ne bolo n ka yɔrɔ la ni n bɛ taa wajurukɛyɔrɔ la n b'a ta n tɛgɛ ma n b'a ta a tɛgɛ ma n bɛ taa n'a ye n ka wajurukɛyɔrɔw la a bɛ n ka kolow ta n ye n bɛ darisiw d'a ma bi ni ala nan'o kɛ alimami ye o bonya fɔlɔ n'u sɔnna ko bonya fɔlɔ di ma ko ne kana sali ni mɔgɔw ye ale ka bonya fɔlɔ la o tuma na ɲamanakaw aw de bɛ fo ka aw waleɲuman dɔn dugutigiw aw de bɛ fo alimamiw aw de bɛ fo aw ka jɛ ka dugawu kɛ aji yɛrɛ ye denmisɛnnin don ala ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ka labanko ɲuman di ani a ma denmisɛnnin don n'a y'a ye a bɛna jɛngɛ aw ka tilen o de ɲininen don aw fɛ o tuma na an bɛna dugawu kɛ an b'a fɔ allahumma adkhil ala al-quburi surura اللهم أغني كل فقير اللهم أشبع كل جائع اللهم أكسي كل عريان اللهم أقضي دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أخلص كل مسجون اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم أشفي كل مريض اللهم صد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم أقضي عنا دينا واغنينا من الفقر إنك على كل شيء قدير الله إدي ستي إدي فناتي مامون فاتورا الله هنا أولئك يفكوه إكو كبر كنا نورو إكاني سجدوا كبر كنا ولا الله فندايا بماموننا فندايا أولئك بو أولوكا الله كوما بماموننا أولولا فا الله مامون بنفيرو بأولا الله سترا فيني نويا أولوي الله مامون كان فالي بجرولا جرو سلالي سكة أولوي الله جليا بمامونكا جليا أولئك بو أولوكا ala mamu be tunga fe tunga range uso ala munu ntoro lendo papier te munu ngolo papier di oluma ala munu be jonya juru foni ka bolu kana ala munu be kasoula ala olubo kasoula ala tete munu ngolo che no ya oluye muso te munu ngolo muso no ya oluye dute munu ngolo ala ubla wa halala du kono ala nyaani ni fe munu kan fale be juru salali seke oluye ala anga salama demunu chenindo nube glomi nube drogu tala nube shwenina nube manamana kola nube mafaula ala ukisi ubola ede setigi ede fangatigi ala mamunu mangene ala lafiya di uluma ala nga fandanya datuguni kase ala nga la hala jugu yele meka ke la hala nyumanye ala nyaani ni fe juru salaka bo ankana ika here kanye ikanso ikanga jamana soya ala torom nga jamana na ala wala kabanga jamana ka
bɛnbaliya min b'an ka jamana kɔnɔ ala bɛnbaliya wuli ka bɔ kayi fo kidali ala n y'a ɲini fɛ nɛɛma don an ka jamana kɔnɔ kelenya don an ka jamana kɔnɔ ala n y'a ɲini fɛ e de ye setigi ye e de ye fangatigi ye ala an y'a ɲini fɛ an ka jamana sumaya kɛlɛ min b'a kɔnɔ a kɛlɛ wuli ala n y'a ɲini fɛ mankan min b'a kɔnɔ a mankan wuli ala n y'a ɲini fɛ samiya ɲuman di an ma ala n y'a ɲini fɛ barika don an na i ka hɛrɛ k'an ye i kana an malo i kana an dɛsɛ haza subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين jelen fo inshallah me dugutigi fo inshallah me almam fo mama se ayere se ne ka foli ba be inshallah wele siranga merba ma kalaban kuro no isa bokar balwe asema se ga yansoro ne de nyamana ka lasigide nyamana togola merim dira nyamana ma me ala fo ka ala barkada ka silama bele jelen fo ame kenem kono bi kene bado kene barkamadu niya me silamɛya dɛmɛ don n'i y'a silamɛya bɛn don n'i y'a ye an ye misiri in sɔrɔ ni ala jɔnw tɔgɔ ye o ye ala ka baara de ye an b'u fo k'o waleɲuman dɔn ala ka barika don misiri in na ala ka barika don a la laɲini fɛn fɛn ni a bɛ taa silamɛya kɔnɔ ni silamɛya ka dɛmɛ don an bɛ foli kɛ bɛɛ ye fɛn fɛn sen bɔ kɔrɔkɔrɔ ka se yan an bɛ foli kɛ a bɛɛ ye ala ka baraji se a bɛɛ ma ala ka ɲamana taa ɲɛ ɲamanakaw waati dɔ kuma sera n'i ye nin kɛtɔ ye o ye bɛn de natɔ ye bɛn mun bɛ yan nin ye dɔwɛrɛ de faralen a kan fɛn fɛn bɛ silamɛya jidi ɲamana kɔnɔ yan an bɛ ala deli ala ka se ka mɔgɔw se an ma yan pour que barika bɛ se ka don silamɛya la ɲamana kɔnɔ yan an bɛ ala fo k'ala barika da ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ni misiri min filɛ ala ka misiri caya ɲamana yan ala ka misiri caya ɲamana yan ala ka misiri barikamaw d'an ma ala ka mɔgɔ ɲɛnamaw d'an ma an fɛn fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ ni silamɛya ka dɛmɛ don an bɛ ala deli ala k'a se an n bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ bɔ kuma na yan hakɛto b'a la salila mamadu merci. nisɔndiya min bɛ na o de ye diinɛ baara la a sanfɛ yɛlɛ da an ka wagati la bi o dɔ ye alimamiya ye ka da kan alimamu de jɔlen bɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ale place la donc ni ne bilala o la bi a diyara n ye ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka da kan n tɛna hɛrɛ sɔrɔ n tɛna foyi sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ min ka bon ka tɛmɛ alimamiya kan diɲɛ kɔnɔ o fɛn tɛ donc ala y'o de di yan bi o de nisɔndiya bɛ na kosɛbɛ n bɛ ala barika da n'o de ye n bɛ jama kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo n'i y'a ye adamaden i b'a fɔ ko i jɔ ni kunnadi i b'a fɔ ko i sababu ɲuman an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan misiri min kama cɛ dɔ de jɛnna n'a ye k'a ka dugukolo di k'a sɔrɔ n'a y'a jɔ ka kɛ lokaso ye a bɛ wari sɔrɔ a la kalo kalo n'o ye Musa Sise ye ale ye sababu ɲuman dɔ ye o kɔfɛ fana Alifa Karambe ale de jɛna a ka wari kɔ ka sopasima daminɛ fɔ ka taa laban ka fara silamɛw kan o ye sababu ɲuman o fana ye sababu ɲuman dɔ ye sababu ɲuman min fana ka bon ni o bɛɛ lajɛlen ye o de ye kabini ne ka dɔgɔ n bɛ mɔgɔ min kɛrɛfɛ ni n'a ye kow yira n na k'an bila kow la n'o ye Imam Sada Dunbiya ye hali n bɛ kɛ alimami ye yan waati min na k'a sɔrɔ misiri tɛ yen ale de ye n di ko n ka na mɔgɔw seliya donc ale de ye sababu ɲuman belebeleba ye n bolo n bɛ foli ni barikada kɛ ale ye kosɛbɛ ani silamɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye kosɛbɛ ka tila ka n kalifa silamɛw ma k'a fɔ n'i y'a ye ne taara k'an kɛ yan dɔɔnin tɛ ni dɔɔnin don n'o y'a sɔrɔ a yelen kun bɛ ye yanni Segu ne kun t'a yelen ye kuma tɛ ka don a dugu kɔnɔ nka danaya u ye danaya min dan kan n b'a ɲini u fɛ u ka n dɛmɛ ala ni kira yɛrɛ kama n'u ye n ye fili min na dɔɔnin dɔgɔya fili don o adamadenya fili don o u kana n to ten n yɛrɛ ma u ka n wele ka n ladi ka da ka ladilibaga tɛ mɔgɔ min na o tigila mɔgɔ tɛ se ka kɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ ne y'a ye n sera bi ma alhamdulilayi ladilibaga ɲuman minnu kun bɛ n na
olu mbe olu ka yirisuma kɔrɔ fo ka se bi ma nga mabɔ o yirisuma kɔrɔ halisa de ka bɛɛ lajɛlen kelen-kelen bi yan Imam Sada Dumbuya bi yan a n'a ka mɔgɔw bi yan ne karamɔgɔlakaw ka tɔw bi yan mabɔ o se ka lamɔ yirisuma kɔrɔ n bɛ o mo yirisuma kɔrɔ n b'a ɲini u fɛ halisa ala kama ni min ye jɛ o ko fara an kan n b'o de ɲini silamɛw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fɛ. Alhamdulilayi rabbil alamin. Bon sisan an nalen yan yɔrɔ la an y'a ye an bɛ yɔrɔ min na ani misiri ka jan n sera alimami ma dugutilakaw fɛ ka ɲini u fɛ ni kɛnɛ b'u bolo u k'a d'an ma an se min an b'a k'a la an yɔrɔ bɛɛ ɲini mɔgɔ min bɛ ɲamana dɔn o b'a dɔn ko caman tɛmɛna ɲamana kɛnɛ t'an bolo yan bilen bɛɛ ka yɔrɔw de dɔn a yɔrɔ bɛɛ feere la a yɔrɔ t'an bolo yan bon comme kado ni kɔrɔbɔrɔ ye sinangomaw de an ye sigiɲɔgɔn ye an hakili la kɛnɛ o kɛnɛ min bɛ kɛ misiri a ma k'o ye ne sera a ma ne kuma bon comme ye yɔrɔ dɔ ta ɲɛ bɛ yɔrɔ min tora a bɛ kɛ mun ye k'a bɛ kɛ k'ale kɔni taara yɔrɔ yɔrɔ ale bɛ Niger ni Ghana ni a bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ kare o kare ale bɛ ko misiri bɛ yan dun misiri ka jan o ma an ka jɛ ni ne ye yɔrɔ sɔrɔ o ale an b'a san ɲɔgɔn fɛ ni ale ko ni ne fana ye yɔrɔ sɔrɔ k'ale an bɛ jɛ ni ka a jɔ ɲɔgɔn fɛ bon ala y'a kɛ a ye min jɔ ko nin b'a bɔ tɔn in an y'a jateminɛ an y'a sigi 12/30 a ko k'a y'a labila k'a kɛ misiri ye bon ko nana nin cogo de la n sera alimamu ni dugutilakaw ma n ko ma an ye alhamdulilayi an yɔrɔ kɛnɛ sɔrɔ an bɛn'o kɛ misiri ye donc ne ye n kɛ baara kan na bon ne kelen tɛ mɔgɔ dɔ filɛ nin kɛrɛfɛ ko Basi Kulubali ale a jɔdaba de b'a la kuma dɔw la i b'a dɔn misiri la ko ka ca u bɛ fɛn dɔw kuma dɔ f'i ye min b'a kɛ i ka dabila yɛrɛ k'a sɔrɔ i bɛ k'a kɛ i ma mɔgɔ ɲininka dɔrɔmɛ la de kɛcogo yɛrɛ bɛ mɔgɔ fari faga kuma dɔ la ale de bɛ n poussé ani Sare Dumbuya ani alimami kun bɛna ne lasila a ka ca san 7 ka sɔrɔ misiri tɛ yen ni yɔrɔ kɔni bangena k'a kɛ misiri ye e tɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ɲini o mɔgɔ min bɛna e lasili ani ne ka yɔrɔ ka jan san 7 ni san 7 kɔnɔna na misiri sɔrɔla i ka dafe yɔrɔ la joli bɛ kɛ alimami ye bon alimami dira ma o cogo de la a dira ma ne yɛrɛ de bolo kan bon ala y'a kɛ Sara Dumbuya fana ka kalanden de don a ɲini ko fɔlɔ n y'a ɲini ale de fɛ bon ɲinitɔla k'a fɔ k'a ka kɛ alimami fana n y'a ɲini ale de fɛ parce que ale ka kalanden don donc ko kɛra nin cogo de la salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Groupement leader min sigira groupement tɔgɔ la ni o ye Usmani Sherifu Madani Haidara n'ale ye groupement président ye ala barika la an b'ale ka kɛnɛ de kan misiri in kɛnɛ bi d'an ma don min na o kɛra Usmani Sherifu Madani Haidara ka congrès don ne ye Mali bɛɛ wele ka na a kɛnɛ kan an bɔra o kɛnɛ kan o dugusɛjɛ an taara primature la ntɛnɛn don fɛ an bɔra an nana ka na an jɔ kɛnɛ nin kan baara nin daminɛna o kɔnɔna na fo ka taa ban groupement sigili min kɛra depuis an bɛ commune 6 la fo ka na bila sisan na hadi b'an bolo a secrétaire général la Ijima fana sigira a fana donna o kɔnɔ Alpha Karame ni ala b'o garisɛgɛ misiri u y'a d'a ma hadi ale de mɔna n tɛgɛ kɔnɔ ale ye fɛn bɛɛ kɛ n fɛ n ka du kɔnɔna na n ka ciw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen na fo a sera ka groupement bɛɛ an bɛ sigi min na bi ale y'o secrétaire général ye an ka misiri kɔnɔ o président ye Bilali Kansa ye Ɲamana yan ni an sigira nin kɛnɛ kan ni misiri dayɛlɛ kɛnɛ kan o groupement sira kelen de y'a to an taara ci fɔ Sekinɛ Jawara ɲɛ ka fɔ ale kana misiri dayɛlɛ groupement fana tɔgɔ la dugu tɔgɔ la jamana tɔgɔ la jamanadenw tɔgɔ la n'an sera o kɛnɛ kan an bɛ jɛ k'a ɲini ala fɛ baara min jama o jama nana ka bɔ yen an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ barika da nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sirifila tele mɔgɔw an b'aw fo k'aw barika da aw ni ci a yɛrɛ ɲɛ a ni ci a ka baara la a y'an lawasa min kɛ ala k'aw lawasa ala ka karamɔgɔ min an ɲɛfɛ ala k'an barika ni hɛrɛ ala k'an kɔrɔta ni hɛrɛ yɔrɔ nin dayɛlɛlen ala k'a kɛ jamana mɔ hɛrɛ k'a kɛ jamanadenw mɔ hɛrɛ k'a kɛ dugu mɔ hɛrɛ ala k'an ka jamana lafiya ala ka dugu lafiya ala ka duw lafiya ala kɛra kanu kosɔn alikɔrɔn barika kosɔn sali ala muhamadu alhamdulillahi rabbil alamin badenw nin tun y'an ye ɲamanakaw ka misiri kura dayɛlɛn kɛnɛ kan min n'a kɛra san 2017 février kalo tile 3 ka deli ala fɛ misiri in ala k'a kɛ silamɛw ka kelenya sababu
sababu ye cɛbɛ ni kelenya k'o don a kɔnɔ ani alisilame misiri bɛɛ lajɛlen a jɔlen musaka bɔra pɔsi minnu kɔnɔ minnu ka dɛmɛ yera la minnu ye farikolo la baara kɛ a la minnu ye hakilinan di a la ala kɛ hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen ye ka ni ɲɔgɔnnaw caya an ka jamana kɔnɔ ni alakiraba yɛrɛ hɔrɔma ye ni misiri yɛrɛ hɔrɔma ye a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Ni sanu ni wariye donga shere more donga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo isense kemine je haidara yo jama be ko angata